bika sigiri bilisi maliyaw bika sigiri ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka di filɛbaga cɛman ani musoman bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw danse aw dangana aw bisimila a ka émission kan laturu kɛnɛ turabu kɛnɛ émission a bɛ ka balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Sila Gawlo Njaay ni belebele bɛ jɛ ka kɛ professeur Makan Sise a tɛ sɔrɔ yɔrɔ si Zigiri plus numéro 1 de l'actualité musulmane mɔgɔ mɔgɔ sɔgɔlen don an ka page la an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ i foli la i foli don na Ala sɔnna ma bi ta in an t'a bila dagirinda la i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na a tɛ kɛ basi k'a n'a bɛna dɛsɛ n'Ala sɔnna ma o de salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ni an sigilen an ka turabu kɛnɛ kan i bɛ foli kanubagaw fɔlɔ alhamdulillahi sila an b'a fɔ allahumma salli ala al-mawsufi bil karami wal judi an bɛ e yɛrɛ sila an bɛ fo kɔfɛ an bɛ Zigiri plus an b'a promoteur fo kɔfɛ an b'a baarakɛla lajɛlen an b'a bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an kanubagaw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnama an kanubaga minnu bɛ tungarakɛw kosɛbɛ parce que ni émission in a nafaba b'olu kan kosɛbɛ alhamdulillah an fana fo k'u waleɲuman dɔn inshallah ka da ka foli ka sanumanba in kan bamananw ko ten ko ni ka fɛn tununa n'i taara dɔnnibaa fɛ yen ka wari d'a ma k'a k'a ɲini n'a ma ye fɛn tununnen kɛra fila ye morikɛ an sigira turabu kɛnɛ ɲɛ bɛ bujiw la ɲɛ bɛ daga la ne kɔni tɛ turabu dɔn sa nka e de b'a ɲɛ dɔn turabuden dɔw b'a kan a bɛ n'a fɔ buji in fana sigilen don turabu in sigi cogo de la nin bɛ dabɔ mun kama nafolo wa garisɛgɛ wa walima mun alhamdulillah sila fɔlɔ ɲani k'i jaabi kosɛbɛ i ɲɛ bɛ buji la i ɲɛ bɛ daga in na wa i ɲɛ b'a la k'a fɔ laturuden mun bɛ daga kan o laturuden kelen de tamasere filɛ nin ye a bɛ fɔ ni laturuden de ma ko Adama Adama ale ye laturu so filanan ye garijɛgɛ so don mɛ gansan ma Adama kɛ garijɛgɛ dɛ o Adama in n'i ye dɔnnibaa jɔ kɛmɛ sara la n'i ye ni Adama dɔ i tilala parce que garijɛgɛ yɛrɛ ye ɲɛnamaya yɛrɛ susu fɔlɔ di Ala ma di Ala y'i da a ye fɛn fɔlɔ mun bɛ yen n'a ɲɔgɔnna mɔgɔ ka ɲɛnamaya la i ka ɲɛnamaya bɛɛ bɛ kɛ i bɛ to faden sago a la o ye garijɛgɛ di garijɛgɛ ko ka gɛlɛn kosɛbɛ nafolo tɛ se ka na ni garijɛgɛ tɛ yen bonya tɛ na ni garijɛgɛ tɛ yen dawla tɛ se ka na ni garijɛgɛ tɛ yen masaya tɛ na ni garijɛgɛ tɛ yen jigi yɛrɛ tɛ se ka sigi ni garijɛgɛ tɛ yen wa ko si tɛ se ka laban ka sɔrɔ ni garijɛgɛ ɲuman t'a la turabu garijɛgɛ so n'o ye Adama ye i mana laturu ko o ko ta k'a lajɛ ni garijɛgɛ y'a ja a tiɲɛna o de kama i ma ye laturudalaw ye studio la nin na o ye Adama na garijɛgɛ la parce que adamaden yɛrɛ forme fɔlɔ fɛn min ka gɛlɛn n'i y'a mɛn ko mɔgɔ ye nin de fɔlɔ ni parce que ni nin tɛ dɔrɔn a t'i wele ko mɔgɔ tuguni fɔlɔ ko su o de kama u ye studio fɔlɔ la laturu nin na k'a tɔgɔ da Yusufu la mais munna studio kɔfɛ u bɛ se ka na ni masa Sulemana munna ma na ni Sulemana ye munna u bɛ se ka na ni Badara Ali munna ma na ni Badara Ali munna ma na ni Nunkɔrɔ ye ka nun kɛ laturu so filanan ye munna u mana alimangosi nata k'a kɛ laturu filanan ye u ye Adama de ta ka Adama kɛ filanan ye parce que Adama kan ka kɛ filanan ye Allahu akbar parce que n'i ko adamaden garijɛgɛ i b'a Ala y'an fa Adama da waati min na Ala y'a d'a ma di c'est à dire Ala y'a da dɔrɔn k'a bila alijinɛ kɔnɔ k'a ɲɛ a la bon ni Adama yɛrɛ lajɛ Adama ye kuru 7 ye kelen fila bon mɔgɔninfin yɛrɛ n'i wulila k'i jɔ adamaden yɛrɛ jɔni ye représentant i b'a ye a bɛ 7 de di o de kama ko a ma ko Adamu ye mɔgɔ danfɛn mun don i jɔlen n'i ye mɔgɔ jɔlen na ye n'a bɔra Ala ka danni na n'a bɔra adamaden na foyi tɛ yen ko mun bɛ jɔ a yɛrɛ ma Titan n'i ye wulu la i bɛ taa sɔrɔ wulu bilen de don bon o jɔli cogoya kunkolo o de ye nin fila ye kama fila mun filɛ nin o de ye nin fila ye camancɛ fila mun filɛ o de ye nin fila ye senkala fila mun filɛ nin o de ye nin fila ye bon o garijɛgɛ ɲɛnamaya surusi fɔlɔ de don ni garijɛgɛ tiɲɛna nafolo baara tɛ ɲɛ bolo ni garijɛgɛ tiɲɛna i bɛ tila kalan na diplôme tɛ sɔrɔ ni garijɛgɛ tilala tiɲɛna i b'i si ba baara la i kan ka se ka wari min sɔrɔ k'a kɛ k'i ka so jɔ i tɛ se ni garijɛgɛ tiɲɛna i bɛ bɔ i bɛ taa tunga la i bɛ san 10 kɛ tunga la i tɛ se ka foyi k'i yɛrɛ ni garijɛgɛ tiɲɛna i bɛ bitigi jɔ o bitigi i bɛ tila ka bitigi datugu a tɛ fɛn dilan i ye ni garijɛgɛ tiɲɛna i bɛ entreprise créer k'a ban o entreprise i bɛ tila ka taa juru ta ni garijɛgɛ tiɲɛna sila i bɛ diɲɛ ko o ko kɛ k'i b'a ko kɛ ni garijɛgɛ tiɲɛna a si tɛ se ka ɲɛ ni garijɛgɛ tiɲɛna ka se hakɛ ma moriya tɛ ɲɛ o de kama bi n da magara nin na nin yɔrɔ yɛrɛ de kama parce que anw fɛ yan nɔ bi farafinna sɛnbɛ dege mais ma moriya kɛ mɛ kamanagan ko ye ni mun taara u b'a fɔ n sera nin morikɛ fɛ a ye ala deli kɛ n ye ma ye résultat ye n taara nin somakɛ fɛ a ye nin daga dilan ka di a ma ye résultat ye parce que garijɛgɛ man ɲi
garijɛgɛ man ɲi ni garijɛgɛ saniyalen don baara banna maintenant a buji 7 mun filɛ nin a n'a daga in ni daga in sɔrɔ an ka turabu masaw bolo ni ye nin dilan ka di adamaden ma i bɛ san 7 d'a ma garijɛgɛ tɛ nɔgɔ fo ka diɲɛ wuli Allahu akbar san 7 d'a tigila mɔgɔ ma a ka garijɛgɛ tɛ nɔgɔ wa n'a bolo donna diɲɛ ko o ko la lumière de bɛ o la surtout kɛrɛnkɛrɛn minnu yɛrɛ b'a fɔ ko non ko ne donna ko moriya yɛrɛ ti tiɲɛ ye ne y'ala wele kɛ n tɛ résultat la kɔsani na an ka Mali artiste dɔ ye ne wele a ko k'ale ne ka émission dɔ lamɛn vraiment a ko karamɔgɔ a ko wallahi ni lolu ma dilan ko foyi man ɲi Allahu akbar a ko ale yɛrɛ ye artiste caman dɛmɛ bi a caman tɔgɔ bi fɔ olu ma se ka ɲɛta foyi sɔrɔ o artiste ya kɔnɔ Allahu akbar ko ne ye kuma mun fɔ lolu ko ninnu ni dayɛlɛli ko kan ko wallahi k'ale yɛrɛ y'a denkɛ kɔ Allahu akbar bon o dɔnni dɔ de filɛ nin ye laturu la ok sini tɛ sinikɛnɛ tɛ ni daga in filɛ nin ye ni baara ye su kelen baara de tile 2 tɛ biriki gɛrɛna fɔlɔ birike bɛ yan nɔ Sila cɛ min mana a bi taa a partage kosɛbɛ dɛ kabako de bɛ na lamaga Sila bamananw ko ten dɔnni sini tɛ sinikɛnɛ tɛ ni daga in ne nin tɛ sɔn diɲɛ cɛ o cɛ bolo n'i ye ko n'i tilara ni buji tɛmɛnɛ m'a faamu segin kan ni daga in n'i y'i ko a la n'a ti ɲɛ cɛ o cɛ bolo buji mun filɛ nin a tɛmɛnɛ fiyewu hali n'i ye buji mɛnɛ a bɛ sa Allahu akbar hali n'i y'a mɛnɛ buji bɛ sa karamɔgɔ Ala kana n ta sa Ala kana n ta sa ayi parce que moriya filɛ nin ye an bɛ denkɛ min na bi fo ka ko dɔ de kɛ maaw ka ko dɔ de siga t'a la ale bɛ ten de donc n'i y'a sigi o kan dɔnni ye fɛn dɔ de ye bi n'i bɛ dalu baara fo k'a kɛ de mɔgɔw ɲɛ ka ko dɔ y'a kɔrɔ dalu la k'a kɛ résultat ka ye ni buji mun filɛ nin ye ni dalu mun filɛ nin ye nin ye nafolo ani garijɛgɛ ti nafolo ni garijɛgɛ mɔgɔ mun bɛ yen n'a bolo donna diɲɛ ko o ko la a ti ɲɛ a bolo ala deli ma ɲɛ a bolo nafolo baara ma ɲɛ a bolo moriya yɛrɛ ma ɲɛ ale bolo n'a bolo donna diɲɛ ko o ko la a ti ɲɛ sɔrɔ a la walima n bɛ baara yɛrɛ la ne yɛrɛ ka sɔrɔ ta yɛrɛ de ka dɔgɔ n bɛ fɛ karamɔgɔ ka ala deli kɛ n ye k'an lolo mɛnɛ k'a ɲɛ n ka nafolo sɔrɔ a la ni de b'a kɛ su kelen Allahu akbar nin ti tile 2 baara yɛrɛ nin ti tile 3 baara yɛrɛ k'a fɔ ko n b'a ko don o don o tɛ nin ye su kelen de bon ni min y'a ti ɲɛ e b'o dɔn morikɛ b'o dɔn parce que maa si ti janfa nin na ni min ɲɛ i bolo a tɛ ɲɛ i bolo i yɛrɛ fɔlɔ b'a jaabi ye fɔlɔ e b'o dɔn morikɛ b'o dɔn fo n'a y'a tugu ka ko wɛrɛ k'aw yɛrɛ Allahu akbar morikɛ in ka wari n'a y'a dun ala deli ma ɲɛ o tɛ nin ye dɛ o tɛ nin ye Sila ni daga in bɛ kɛ cogo di mɔgɔ mun bɛ yen n'a bɛ nafolo nɔfɛ a ye moriya caman kɛ a ma se ka fɛn sɔrɔ a la a ye ala deli caman kɛ résultat ma y'a bolo ale yɛrɛ bibi na dugukolo b'a bolo a bɛ fɛ k'a jɔ a dɛsɛra walima n taara tunga la n bɛ kɔfɛ n ye wari bɛɛ ci moriw ma ka dɛsɛ papier ko la walima nafolo baara ko la walima n ka se ka fɛn sɔrɔ ka segin faso la n tɛ ka se ka résultat sɔrɔ a la Sila n'o tigi bɛ nin daga baara kɛ ko kelen bɛɛ n'a y'a kɛ a kɔfɛ ala kama a kana ala wele kɛ a ka jɔ a ka ko jateminɛ a kalo 1 dɔn Allahu akbar ni kuma ka di ni nin daga dilan ka di cɛ o cɛ ma kalo 7 n'a sɔrɔ a ma se ka ko dɔ k'a yɛrɛ tiɲɛ ten ni mun filɛ nin Sila ni daga n'i y'a dilan k'a ban pewu tile 1 baara dun wa buji mun filɛ nin cɛ bɛ se ka buji in san muso bɛ se ka buji in san parce que kɛrɛnkɛrɛnnama an ka tungarakɛ minnu bɛ yen nɔ mais base ye daga in de daga ji n'a sɔrɔ bɛ kɔfɛ jamana na anw kɔni bɛ daga in dilan dɔrɔn an bɛ daga in ci ma n'a ser'i yɛrɛ ma i yɛrɛ bɛ buji san n'i ye buji san i bɛ morikɛ wele parce que ala tɔgɔ laturuden o laturuden ko kolo dɔ b'a jukɔrɔ karamɔgɔ t'o f'i ye laturuden tɛ baara kunfɛ dɛ laturuden o laturuden fɛn dɔ b'a jukɔrɔ i ma ye ne ko n ko dolo sigi bɛ dolo 7 kan wa adama sigi bɛ dolo 7 kan adama sigilen bɛ mustara kan adama sigilen bɛ mariko kan adama sigilen bɛ zuhalu kan adama sigilen bɛ utaridu kan adama sigilen bɛ shamsu kan adama sigilen bɛ kamaru kan dɔnnibaw tulo b'a la o 24 heures di adama bɛ munumunu 24 heures de kɔnɔ n'a ɲɛn'i bolo dɔrɔn i ka foyi tɛ jɔ n'a ɲɛn'i bolo i ka nafolo tɛ jɔ n'a ɲɛn'i bolo i ka ko foyi tɛ jɔ tuguni nin dalu in a bɛ ɲɛ a ti ɲɛ e b'o dɔn morikɛ b'o dɔn muso bɛ se k'a ko cɛ bɛ a ko wa kɛ o kelen daga in n'a dilanna k'a ban k'a d'i ma kana hami d'a kan sabula an ye nafolo don a kɔnɔ morikɛ y'o bɛɛ kɛ ka ban kana hami yɛrɛ d'a kan parce que dɔw bɛ yen olu ka ɲininkali bɛ caya ko hami bɛ da non ayi a tɛ hami kun bɔ hami banna hami bɛ da mun kan o buji in de daga in to yen daga in baara banna e m'a fɔ e ye miliyɔn baara kɛ moriw fɛ i ma se ka résultat ye i ye aladeli caman kɛ résultat yɛrɛ ti ɲɛ i ka moriya si la adama kɛ
sila ni a tigi ye nin daga in sɔrɔ i den ka don ɲɛgɛn na dɛ nin ye ko dɔ di dɔ ye sila nin ye tiɲɛ ye n morikɛ ko nin ye wulibali dɔ ye ne yɛrɛ bɛ kalo o kalo ne yɛrɛ bɛ nin dɔ dilan n yɛrɛ kan ko ala k'a busi minɛ Allahu Akbar sila ni juguya bɛ maa mun kɔ n'o ye dabali kɛ k'i maa mun ka lolu datugu k'a datugu busi tɛ sɔn mais ni busi mɛnna n'a ye a yɔrɔ bɛɛ hali ni diɲɛ hali n'u kɛ ma ka diɲɛ siri bɛɛ k'i kama o siri tigɛ o bɛɛ talen pewu banna pewu parce que n'i y'ale ko dɔrɔn a b'a wuli de siri t'ale nafolo tiɲɛ dɛ siri t'ale garijɛgɛ jɔ fana n'i kɔni sera k'i ko na n'a ma mɛnɛ i b'an wele n'a ma mɛnɛ se k'an ka joli dɔ bɔ n'a ma mɛnɛ dɛ o tɛ politiki ye parce que e yɛrɛ de bolo bɛna i ka busi minɛ i ka so kɔnɔ ni cɛ don daga in i b'i ko a la i b'i ko a la don o don kelen i tɛ se muso ma muso fana n'i y'a kɛ o don kelen i ni cɛ ti da daga in n'i y'a ko i b'i ka courant faga i bɛ nin busi e yɛrɛ de bɛ i ɲɛ bɛ busi in na cogo min na busi in placelen bɛ Adama place cogo min na n'an yɛrɛ y'a d'i ma an b'a Adama ni an b'a ci ma WhatsApp kan i yɛrɛ k'a ci cogo ye i yɛrɛ k'a place cogo exemple ye donc i yɛrɛ de bɛ don i ka so kɔnɔna na i bɛ si so min kɔnɔna na i bɛ yɔrɔnin dɔ lajɛ donc i bɛ sɔrɔ ka na nin busi in de place i ka so kɔnɔna fan dɔ la n'i y'a place i ka so kɔnɔna fan dɔ la i bɛ courant fa n'i ye courant faga i bɛ nin daga in de ta sisan i bɛ don n'a ye ɲɛgɛn kɔnɔ i b'i ko a la koko kelen pe dɔrɔn koko fila tɛ dɛ non koko kelen pe dɔrɔn donc n'i ye koko kelen k'a la n'i tilala i bɛ segin ka na don so kɔnɔna na i bɛ sɔrɔ ka tasuma i ka ŋaniya d'a kan busi kan n'i ka nafoloko ye n'i ka masaya ye n'a sɔrɔ e yɛrɛ de ye bitigi dɔ dayɛlɛ i bɛ fɛ entreprise in de ka taa ɲɛ a hami d'a kan ne yɛrɛ de ye muso ye ne garijɛgɛ ma ye furuko la foyi tɛ ka ɲɛ n bolo hami d'a kan walima ne yɛrɛ de bɛ ka denko ɲini ala ma se ka den don garijɛgɛ la hami d'a kan walima ne yɛrɛ de bɛ baara in dɔ la tiɲɛ yɛrɛ la n bɛ fɛ baara in yɛrɛ de ka ɲɛtaga sɔrɔ a ka yiriwa sɔrɔ a lolo ka minɛ hami d'a kan walima ne yɛrɛ de ye ekɔliden ye vraiment n bɛ fɛ ni n tilala kalan na n ka se ka baara ɲɛnama sɔrɔ a kan n balimakɛ i bɛ se ka baara kɛ hami d'a kan hali a ma ban fɔlɔ sila hali n'a sɔrɔ n'i ye artiste de i bɛ fɛ ka relation baw sɔrɔ jamana kɔfɛlaw hami d'a kan walima ne yɛrɛ de sigilen bɛ a tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ ministre la mais n ka poste dɔ bɛ yen ne b'o wɛrɛ de nɔfɛ e ka hami d'a kan walima ne yɛrɛ de bɛ fɛ ka kɛ jamana président ye ayi maaw kana segin o ko ye ko dɔw bɛ yen dɛ ko dɔw bɛ yen ni Adama kɛcogo dɔw bɛ yen a bɛ baara ni turabili ye n'i y'a kɛ ka di cɛ o cɛ ma ne m'a fɔ n'i ma kɛ jamana président kɔni n ka cɛ i fana bɛ kɛ masakɛ i bɛ masaya dɔn Allahu Akbar baara bɛ kɛ di turabilenma 7 ye o baara cogo dɔ bɛ a don kelen o don kelen o tura kelen bɛ fa donc ni mun filɛ nin ye n'i tilala i bɛna busi i b'a daminɛ mɛnɛ cogo bɛ busi in na n'i bɛ Adama busi minɛ fɛn tɛ i k'a minɛ k'a daminɛ yan nɔ la i b'a daminɛ kunkolo la ok k'o fɔlɔ minɛ i bɛ n'o minɛ n'i y'o minɛ voilà maintenant sisan n'i tilala i b'a ye sisan sira ye nin i b'a daminɛ kiniyanfan e yɛrɛ kiniyanfan i b'o busi minɛ ka na d'accord i bɛ nin fana minɛ i bɛ na nin fana minɛ n'i tilala i bɛ sɔrɔ ka na numanyanfan in fana minɛ ok i bɛ ɲa o fɛ tasuma minɛ o fana la i bɛ tasuma minɛ o fana la maintenant sisan o y'a sɔrɔ i bɔra daga koli la sisan san bɔra daga koli la i bɛna i ka hami da kan fɔlɔ i bɛna fɔlɔ in de minɛ n'i ye fɔlɔ in minɛ o de ye Adama kunkolo ye n'i tilala i bɛ sɔrɔ ka na kiniyanfan in fɔlɔ minɛ n'i tilala i bɛ sɔrɔ ka na numanyanfan in minɛ sisan ni dalu in ti ɲɛ i bolo e ma busi minɛ tan sɔnni i b'a ye busi dɔ bɛ sa hali n'i seginna k'a minɛ busi bɛ sa hali n'i seginna k'a minɛ tuguni busi bɛ sa o kɔrɔ ko kale dɔ bɛ ta la n'a ka di ye si k'a minɛ busi bɛ si ka sa i bolo donc n'i tora k'a minɛ ni busi sara o b'a jira k'a fɔ ko ko dɔ bɛ yen soit sirijugu dɔ bɛ yen walima dabali gɛlɛn dɔ bɛ yen mun ka gɛlɛn kale dɔ kɔni bɛ yen kale dɔ bɛ yen bon n'o kɛra maa mun t'a la i b'an wele inbox la karamɔgɔ i y'a fɔ ye cogoya min na ne ye busi in kɛ ten parce que dɔnni ye fɛn dɔ de ye maa i bɛ se ko la bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ dabali dɔ kɛ mɛ ka juguyaba dɔ kɛ mɛ k'ale ka ko dilan n'o kɛra an b'a ɲini fɛ bagan dɔ bɛ yen nɔ an b'o f'i ye k'a fɔ ko politiki dɔw tɛ dɛ an yɛrɛ de b'i wele k'a f'i ye karisa nin de y'i ka bagan ye maa saraka bɔcogo f'i ɲɛna i yɛrɛ b'a bɔ
ni bi se ka kɛ i yɛrɛ b'a kɛ ok ni minnu bɛ kɔfɛ dɔw b'a fɔ a karamɔgɔ tiɲɛ na nin bɔli ka gɛlɛn an bolo n'o ka gɛlɛn an yɛrɛ b'a kɛ ka bɔ ka tila k'a prévu vidéo ci ma i yɛrɛ b'a ye Allahu akbar i k'a dɔn k'a fɔ an y'a kɛ k'a fɔ k'i bɛna wari caman an b'a fɔ an y'a kɛ an ma mɛn da ye mɛn tigila ye an b'a kɛ ka tila ka vidéo yɛrɛ de kɛ ɲɛgoya ci ma i yɛrɛ ɲɛ b'a ye o la n'o kɛra lendemain n b'a fɔ bougie mun b'i bolo n'a ka di ye a minɛ sigi k'a lajɛ n'i y'a minɛ i b'a ye taa b'a minɛ sisan n'o kɛra dabalo dabala a ban n'i ko paw dɔrɔn a b'a minɛ n'i ko paw dɔrɔn a b'a minɛ Allahu akbar sila o la i bɛ bougie in to yen sa ni bougie in kɔni sera ka mɛnɛ nin cogoya la ka sa nin cogoya la sila fo ka taa diɲɛ wele i ka nafolo ko i ka garijɛgɛ ti tiɲɛ tuguni ok donc i b'a minɛni to i nin b'a minɛni to ta f'a k'a bɛɛ ka jeni ka ban f'a bɛɛ ka jeni k'a ba ka si n'i kɔni k'i hakili to a la dɔrɔn i b'a minɛ so mun kɔnɔ lumière kana minɛ lumière foyi kana kɛ a ka to dibi la ten donc ni dibi bɛ yen nɔ donc a minɛni ka to ten fo ka taa ban sila n'o banna hali a su i bɛ sogo dɔw kɛ i yɛrɛ i bɛn'a dɔn k'a fɔ ko ko dɔ tilala ok mais karamɔgɔ n bɛ fɛ ka ɲininkali kelen kɛ i b'a kɛ i yɛrɛ si so de kɔnɔ i bɛ si so min kɔnɔ non ni i b'a minɛ so kɔnɔ i bɛ si a kɔnɔ kosɛbɛ i b'a minɛ yɔrɔ min na i bɛ si bougie yɛrɛ de kɔnɔ ok ni o y'a fɔ k'a fɔ ko dɔw bɛ ɲininkali kɛ bɔ karamɔgɔ ne ne kelen tɛ si est-ce que ni non hali ni mɔgɔ tan bɛ si so kɔnɔ a tɛ foyi tiɲɛ k'a fɔ ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ si so kɔnɔ hali n'a sɔrɔ ni surtout an ka tungarakɛ caman bɛ i bɛ taa sɔrɔ olu bɛ kɔfɛla la caman bɛ fara ɲɔgɔn kan ka so ta location bon n'o cas yɛrɛ don i ka bougie minɛ ne y'a fɔ i tɔɲɔgɔn ɲɛna bɛɛ bɛ don ka ko dɔ kɛ o bɛɛ bɛ ko dɔ kɛ n'i y'a fɔ maaw ɲɛna n bɛna n ka bougie minɛ foyi t'a la mais sinon condition kɔni ka kɛ min ye bougie minɛ n'a sa tɛ mɔgɔ si kana na lumière minɛ a banna f'a ka ban pewu fo ka taa bougie ban i bɛ si bougie de da la sila n'i ye nin kɛ hali n'a sɔrɔ ni moriw bɛ moriya k'i ye k'i tɛ résultat y'a la cɛ o kɔfɛ e k'i dɛnɛ n'i ka nasi kɔrɔ dɔ maralen b'i bolo o ko dɔrɔn i k'o jaabi lajɛ tan Allahu akbar parce que ni lolo datuguna dɔrɔn ko bɛ tiɲɛ fɛn bɛɛ bɛ tiɲɛ o de kama mɔgɔw b'a fɔ ko fɛn caman tɛ tiɲɛ a caman bɛ don yɔrɔ ni bɔ yɔrɔ de b'a la sila n'i ye nin dilan ka di mɔgɔ ma nafolo ko la a banna n'i ye nin dilan ka di mɔgɔ ma papier ko la a banna n'i ye nin dilan ka di mɔgɔ ma a bɛ ka so jɔ moyen de ta ye c'est fini bon n'i yɛrɛ ye daga in ta nafolo ko hami n'o ka di ye a d'a kan ni projet wɛrɛ ko ka di ye o d'a kan e k'i kɔ a la mais su kelen don ayi non daga tɛ koko fila tɛ daga i bɛ su kelen dɔrɔn i b'a ko don i bɛ na i ka bougie minɛ n'i ka bougie minɛ na baara banna ala ka jɛ ye n'ala sɔnna inshallah 10 problèmes un seule solution bamananw ko ten tubabuw yɛrɛ fana ko ten awɔ hamina ko caman mais solution kelen bamananw ko ten o tɛ ni adama y'o de parce que i b'a ta ni hami min ye a b'o de k'i ye c'est pas parce que k'a sigilen ko nafolo dɔrɔn voilà donc mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'i mago bɛ nin adama in na k'a kɛ professeur Makan Sise ta k'i kɔ a daga la ka bougie minɛ yɔrɔ kelen pe i b'a ka numéro wele ni morikɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni ala sɔnna ma komi b'a tɔ la morikɛ bɛn'o walawala ye réseau la kuma don wagati la ko don ni ala sɔnna ma a bɛ numéro ta minnu bɛ Mali kɔ kan aw bɛ indicatif kɛ 00223 77 18 13 94 numéro kelen bɛ ka tɛmɛ aw ka jaw ɲɛfɛ ni ala sɔnna ma n'i y'o kɔngɔ ni morikɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ne kɔni ka bougie minɛ morikɛ a ma sa o b'a yira ko foyi tɛ yen nɔ k'ale tɛ ne ta la bɛɛ ka kan nin na ok mori ka kan nin na bɛɛ lajɛlen ka kan ani masakɛ bɛɛ ka kan na parce que nin ye bamananw ɲuman na ni fɔlɔ cɛkɔrɔbaw don kalo bi jɔ dɔrɔn dɔw kɔni y'u bɛ nin kɛ waati bɛɛ parce que n'i bɛ nin kɛ waati bɛɛ ala b'i ka lolo de minɛ waati bɛɛ wa mɔgɔ ka juguya ni mɔgɔ ka dabali se k'i ka ko datugu ni ala sɔnna ni ala sɔnna ma turabu kɛnɛ laturu kɛnɛ ni ne tun b'an bolo bi kanubaga ni filɛbagaw k'a di aw ma professeur Makan Sise kɔnɔnajɛlenya la k'a bɔ a sogo n'a golo cɛ k'a di aw ma aw y'a ta dɔrɔn a ka jaabi d'a ma commentaire la walima a ka morikɛ yɛrɛ wele ka bonyamasegin k'a ye n'ala sɔnna ma nin bɛ dan sigi an ka bi émission na i bɛ dugawu k'an ye an bɛ bi ta kuncɛ an b'a fɔ allahumma salli ala mawsufi bil karami wal judi sabiqul lil kalki nur wa rahmatan lil alamin zuhuruhu sayyidi subhana rabbuka rabbul izzati amma yasifun wa salatu wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin